armée a besoin de faire quoi non nous donnons que ça les maonaso on croit qu'on nous message ko nous donc on me sait que bla dole me sait que dugu munga et ata turki bu fanga la domi kanani iga che Erdogan tirigare me gunda tawo mais de tirigare me Erdogan ni wo nga che inte jawla ita ko ne Erdogan nak armée la bide a glani nawo a bara wali lawo attention de donc bara doron ni on fana be soko nyoko nake amse ala ma ko na ko karsa doron ni nakaka ben hera kaka ben ni era kaka bara de be saka aussi man ala ka deme donc o avance o be o jalaki gundina ibe ka fanga maintenant jalaki mu bina o do fana ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ka ko an ka kɛnɛya sɔrɔli bi min kɛlen don kuma da ye bɛɛ lajɛlen bolo o ye Bamakɔ kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 15 min bɛ baara la a jɛngɛ commune dɔgɔtɔrɔso ninnu ni kɛra fo a 15 a bɛɛ lajɛlen ma kɛ dɔgɔtɔrɔso baw de i mago tɛ jɔ Gabriel Touré la teliyala bilen dɛ mais dɔw kɛra an bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ an b'olu recruter ainsi de suite parce que kɛnɛya tigilamɔgɔ mana k'i bolo ni furakɛlikɛyɔrɔ t'i bolo a tɛna furakɛli kɛ radio so kɔnɔ dɛ donc plateau sanitaire ɲɛnama min na sɔrɔ fo olu baaraw de bɛ senna bɛɛ ɲɛ b'o chantier la o et puis an ka hôpital Djimani ni Gabriel Touré mɔgɔw ye a ɲɛ b'a la ni tile fɛn na parce que technique suguya min nana di u ma opération suguya dɔw bɛ yen o gɛlɛya tun bɛ bi o banna parce que Mali dɔgɔtɔrɔntanya ti an na k'a fɔ k'u t'a dɔn dɛ dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bɛ yen n'u ye bana bila yɔrɔ min a bɛ yen nka minɛn min t'i bolo i tɛ se k'o furakɛli kɛ dɛ parce que jate dɔ de ye e tɛ se ka mɔgɔw lajɛ dɔrɔn k'a ka farila bana dɔn a bɛ don mansin dɔ de kɔnɔ o de bɛ se ka fɔ ni bana in b'a la n'o mansin tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo i bɛ jigin dɔgɔtɔrɔ la kuma dɔ la ko bana yerila k'a ma bana ye mais a minɛn de tɛ dɛ o minɛn dɔw a bɛɛ ma sɔrɔ dɛ an ma kɛ Amérique ye fɔlɔ an ma kɛ Faransi an ma kɛ hali Tunisie ni Maroc ye fɔlɔ nka an bɛ ka taa dɔɔni-dɔɔni ne bɛ fɛ de mɔgɔw ka bɔ Maroc ka n'u yɛrɛ furakɛ mais min filɛ nin ye bi sisan bolo min bɛ ka kɛ n tɛ ban o fana na o ye ɲuman ye wa dɔgɔtɔrɔ ka gɛrɛbugu kuma a jɛngɛ est-ce que i kulo b'o la mais est-ce que grève kɛbali an ka jamana kɔnɔ bi gouvernement farancɛ fanga ye fɛɛrɛ min sɔrɔ waati a fɔ ma ko pacte social a nafa bɔra dɔɔni est-ce que o de tɛ a nafa bɔra ani fɛnɛ jamana bɛ kɛlɛ la a nafa bɔra gouvernement ye initiative min ta ka syndicat sɛgɛrɛ jamana kun bɛ kɛlɛ la depuis a bɛ san 10 ni kɔ de bɔ koyi mais gouvernement ye exploit min kɛ kɛcogo ni démarche de tɛ kelen exactement c'est pourquoi dɔgɔtɔrɔw mana fo i tɛ ɲinɛ gouvernement fana foli kɔ quoi parce que u sera ka démarche min ta ka yira baarakɛlaw la k'a fɔ ale nin ka kan nka nin de bɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ dɛ dalilu filɛ tiɲɛ filɛ tiɲɛ de bɛ hɔrɔn fa dɛ o de nana ni pacte social fana ye o tiɲɛ dɔw de yira la tiɲɛ na nin bɛ se ka kɛ wa a bɛ kɛ mais jumɛn de man ɲɛ mais tiɲɛ na parce que dɔ bɛ ka bataki na mun kuma ye ko minnu ka ɲi k'i bɛ k'o dɔrɔn de fɔ a bɛ bɛ ka ci dɔrɔn k'a ci a bɛ na a bɛ se ka kɛ ne bolo a bɛɛ ɲɛna mais dɔ fana bolo a si ma ɲɛ hakilina ko de fana voilà hakili ko de don quoi donc o yɔrɔ la gɛrɛbugu kuma vraiment o ye lakana ko o ye lakana ni kɛnɛ ye maintenant kalanko jalaki fana tun binna fanga kɔrɔ kan kosɛbɛ article 39 yɛrɛ exactement o kɛlɛ ma article 39 o kɛra ŋɔniba de ye bi ka sen na bon mais a waati ne dilan ka fɔ ne plateau kelen kan yan article 39 a tɛ se ka kɛ dɛ yaki nin plateau kelen kan yan n sigiyɔrɔ la an hakili b'a la parce que ne tun ye fɛn dɔw tiɲɛ i ka tiɲɛ fɔ quoi bon minnu yɛrɛ article 39 ka tasuma ɲaga kɔ u yɛrɛ ka ne tila k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ dɔw de tasuma ɲaga kɔ de an ka tiɲɛ fɔ dɛ i bɛ ka tile ne tun tɛ bɛɛ ka fanga la mais ni tiɲɛ nana ne b'a fɔ de dɔw de tun ye tasuma ɲaga kɔ wa u yɛrɛ dun b'a dɔn a tun tɛ se ka kɛ fanga nana kalifa o la u yɛrɛ nana tila k'a fɔ ko a tiɲɛ na a ka gɛlɛn mais Assimi Goïta kɛra jumɛn ye i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don tiɲɛ na mɔgɔ kilennen don donc kuma dɔ bɛ yen ni olu ye a da sira dɔ bɛ yen ni olu y'a kɔrɔ i bɛ sɔn ni ɔkɔli karamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye min bɛ se ka kɛ o yira l'u la a min fana tɛ se ka kɛ o fana yira l'u la et ɔkɔli karamɔgɔw k'u fɔ yan ils ont compris maintenant ɔkɔli gɛlɛya dɔ fana an ka tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o tun ye AEM ye lakare baara tun tɛ mɛ AEM da jago ɲuman ka mɔgɔw tableau clairement i tun to ne tun tɛ AEM na jago de tun b'a la fauteuil tɛ classe kɔnɔ ɔkɔli karamɔgɔw kan ka bila forme na ka bila condition na an ka kalan ɲuman sɔrɔ olu ta bɛ nin ma d'a ma dossier sara sam jɔn de bɛ ekɔlidenw ka revendication ye sisan parce que bi gɛlɛya b'u fana kan il faut reconnaître voilà maintenant an bɛ na kuma da t'u bolo ne bolo kuma da bɛ na dilan an ka tɔn kura dilan tɔn min Abdul Karim Kabarali kun ye miirina mun ta fɔ n bɛna nin min i ye kuma tigɛ kuma tɛ ɲɛ dɛ Kabarali tun INEM yira olu la INEM de nana bange AEM na INEM ni AEM sigira hakilina mun kan o hakilina de détourné la ka taa bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ mais hakilina kɔrɔ min kɔnɔ o hakilina
kɔrɔlen bɛ se ka taa bi ɔkɔlidenw fɛ wa an bɛ u soutenu o kan kalanko ka kɛ an bɛɛ sago ye. donc kana kɛ politique minɛ a kana kɛ mɔgɔ si ka politique minɛ a kana kɛ mɔgɔ si ka carré politique gérer yɔrɔ ye parce que o nana ye AEM na k'i to AEM na ka poste politique ɲini yɛrɛ ye k'i to AEM na ka essayer ka mɔgɔ dɔw sɔn wo dɔw kɔnɔ o bɛɛ yera yan fanga kana ka AEM utiliser ka kɛ politique minɛ ye o yera surtout an ka tiɲɛ fɔ démocrate de nana ni o ye ka AEM utiliser ka kɛ kɔtɛ ye voilà donc an k'a bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ mais il y a question dɔ fɔ yanni o cɛ ɔkɔlidenw ka hakɛ a bɛ se ka ɲini cogo jumɛn ne bɛ min fɔ ɔkɔlidenw ye hakɛla belebeleba ɔkɔlidenya la o y'i ka dɔnniya sɔrɔ yen dɛ. mais ni bourse retardé la dun. o ye gɛlɛyaba de ye o baara ka kan ka kɛ wa a man ka bila retard la nka ɔkɔliden k'a kɛ fɔlɔ-fɔlɔ dɔnniya de n'i y'o sɔrɔ i b'a tɔ a bɛɛ ni ala cɛ mana fɛn fɛn sɔrɔ ɔkɔliden n'i ma dɔnniya sɔrɔ i tɔgɔ ko perdu i jamu fu bɔtɔ maintenant n bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni o ye ɔkɔliko fana la gɛlɛya dɔ tun bɛ AEM ko la a cili yɛrɛ n'a bɔra AEM anciens ni AEM ɔkɔlidenw na ne ma malidenw n'u ma tɛgɛrɛ fɔ a la o ɔkɔliden somɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ a la ko tiɲɛ na min tun bɛ AEM bureau kɔnɔnaw la o tɛ lakɛrɛ o tɛ digi o tɛ kaye o ye fɛn bɛɛ de ani fɛn wɛrɛ an t'o tɔgɔ fɔ yan voilà fɛn wɛrɛ yira o tɔgɔ tɛ fɔ yan lakɛrɛ kɔni tɛ digi kun tɛ kaye kun tɛ donc mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ a la donc fanga ye o exploit kɛ maintenant fanga nana exploit mun ne bolo ni fanga in yɛrɛ y'i sinsin o kan o ye a ka diplomatie nasira ye Mali bonya maliden bonya Mali ka hɛrɛ maliden ka hɛrɛ u nana diplomatie centrée ka ɲɛsin o de ma fo dɔw nana fɔ an ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an ni diɲɛ cɛ an ka tiɲɛ fɔ an ni diɲɛ tɛ ɲɔgɔn na dɛ an ka bonya de bɛ yira wa bi o tiɲɛ ni o jaabi ɲuman ni o yiridenw o bɛɛ ka bin Mali balan kɔnɔ sini a bila minɛ kan Alizerikaw y'a wele ko Ala kana wɔn na a taatɔ n'a sini ka ci kana an tila ka taa i y'a faamu donc maintenant ne bolo minnu ma ɲɛ o caman bɛ yen ne yɛrɛ bolo minnu ma ɲɛ o dɔ ye anw kunnafonidilaw anw ni hakɛ dɔ ka kan anw tɛ k'o sɔrɔ bɛɛ n'i ka jateminɛ kɛ yan arajosow telesow bɔlɔlɔkan na an bɛ guerre min kɔnɔ privé télé ni arajo ani presse écrite ni bɔlɔlɔ olu kan ka bila minɛn dɔ kɔnɔ minɛn min b'a to an bɛ guerre min kɔnɔ a sebaaya bɛ ta ne bolo o ma ye o bɛn ma ye ni o tɛ ka kɛ ni sago ye i y'a faamu a bɛɛ ma ɲɛ ne bɛ fɛ n ka sɛnɛko ka kundamana min sɔrɔ n ye dɔ ye mais ma nimisi wasa sɛnɛ nimisi ma wasa ne nimisi ma wasa n bɛ fɛ n ka ni n faw ni n'u kumana n baw ni n'u kumana minnu bɛ so n bɛ fɛ u ka bila condition min kɔnɔ ne ma o condition bɛɛ sɔrɔ mais n tɛ ji ni denyɛrɛnin n t'a bɛɛ bɔn dɔw sɔrɔla mais ne yɛrɛ personnellement n bɛ fɛ min ka sɔrɔ n ma o ye sɛnɛ kosɛbɛ grenier de l'Afrique de l'Ouest kosɛbɛ n bɛ fɛ n ka segin ka na o minɛn min kɔnɔ n bɛ hectare dɔɔni na o la i y'a faamu donc o kɔni o ye yɔrɔ ye maintenant k'a fɔ ko majɛ wɛrɛw tɛ yen majɛ wɛrɛw bɛ yen sira wɛrɛ caman fana fɛ majɛ minnu bɛ yen sɔsɔli t'a la duti ti a la n'i ko ko an bɛ o énumérer peut-être an bɛ émission dɔ kɛ o la mais balasi kɔnɔ min sɔrɔla ani min ma sɔrɔ ne ka yeta la min sɔrɔla o ka bon ni min ma sɔrɔ ye donc attente minnu tun bɛ yen o attente ne ka yeta la Assimi ye min di o de bonyana n'a ma se ka min di c'est pourquoi le bilan c'est positif exact c'est pourquoi jigi bɛ yen ko sini fana bɛ diya ni nin parce que bi diɲɛ bɛɛ kalan dɔnniya bɛ minnu na n'olu ko ko an ta tiɲɛna sanction bɛ an faga wariko la mɔgɔ min ka juru bɛ trésor la juru tɛ est-ce que o bɛ yen o ka dɔgɔ dɛ e ni ne ye dette intérieure kɛlɛ kɛ mais bi vraiment ça va dette intérieure kɔni ça va commerçant ka wari a tɛ yen donc o kɔrɔ wari bɛ circuler a bɛ ka sara ni min ta bɛ yen ko juru bɛ jamana na ayi o ka dɔgɔ wa an bɛ wari min sɔrɔ an yɛrɛ ye mɔgɔ ka juru tɛ an tɛ taa an tɛgɛ da banque kɔrɔ o b'an tɛgɛ kɔnɔ o kɔrɔ économie an bɛ ka fiɲɛ sɔrɔ an poumon bɛ ka fiɲɛ ta yɛrɛ de économie nasira fɛ an ye wari min ta sanu na o ka ca ni cɛ min na k'an tɛgɛ fa o ka ca wa ko juru ta ci juru bɛ to mun na commerçant mun ɲininka a bɛ sara la sisan dɛ nɔgɔ t'a la k'i den ka bɔ kafɛ sarani fɛ ka taa 4x4 o bɔra la an bɛ taa de 433 kɛrɛni direct a bɛ sara a fɛnnin dɔw bɛ yen ne bɛ fɛ jurumakanya ka don o la commerçant kan ne bɛ to ka baro kɛ quoi jurumakanya dɔw ka don o la voilà mais minnu b'a faamu commerçant voilà jurumakanya dɔw ka kɛ o ka bɛɛ diya n ye dɔnni fana a ye exploit baw de kɛ donc o la minnu ye non 3 mois u bɛ jɔ sisan an tɛ se ka taa ni tubabuw ka wari tɛ
jafwara kulo jame ta ka so to buga warte jame ka asoro malidenw ye o incidence min kɛ malidenw de bɛ fo o la fo mugan i ka crédit la dɛrɛmɛ i ka transaction ninnu na o bɛɛ ye faso kɛsu fa wari la pewu jaa an bɛ se ka taa ka sɔrɔ an ma taa an bolo jan k'a y'a di an ma k'an kɛ garibudeli ye an bɛ ka commencer ka bɔ garibudeli la parce que l'avenir qui donne c'est celle qui commande et si tu ne veux pas être commandé il faut travailler donc anw t'i fɛ mɔgɔ k'an commander an ye baara an ye o boloda donc olu ye ɲumanbaw de et surtout diplomatie okumu kɔnɔ géopolitique la an ka cɛdenw n'o ye Mali ɲɛmɔgɔw ye u ye damu kura de bɔ valet b'u bolo aseni b'u bolo piki b'u bolo u y'a neutraliser. mais cohésion sociale dun ye o ye cogo di. Mali kabini ala k'an da anw fanba faralen don. ayi kabini ala k'an da an ma deli ka fara ɲɔgɔn kan. an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. an ma deli ka fara ɲɔgɔn kan sa mɔgɔw bɛ na ayi an bɛ se mais a ka gɛlɛn u tɛ fanga foyi nɔ ye i bɛ kɛ tile faralen min kɛra yan o kelen n'i y'o da fanga kun Musa tile an kun bɛnnen bɛ wa an ka ɲɔgɔn jaabi a tile tile an kun bɛnnen bɛ wa an ma deli ka fara ɲɔgɔn kan. kan ka taa consensus la. n bɛna le min f'i ye o depuis an ka tiɲɛ de fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ala ye kelen ye Mamadu y'a ka ciden Maliyɛnw ma ɲɛ a la. mais sisan a y'o nkalon don wa. sisan est ce que e bɛnnen don a kan sisan nɔ maa caman bɛ yen dɔw ko mɔgɔ dɔw bɛ kaso la dɔw bɛ jamana kɔfɛ donc ko président bɛ dynamique kura min kan kaso ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan est ce que e b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kaso la n m'a fɔ ni min taara i tɛgɛ bila faso wari kɔnɔ k'a ta caw a jɔr'i la nka k'i kumana walima ko fɛn dɔ ne sago ye mɔgɔ yɛrɛ kana taa kaso la o la ne tile kelen b'o f'i ye yan. kaso ma ye ne yɛrɛ sago dɛ mɔgɔ yɛrɛ kana minɛ k'i kumana i ko ten ko kaso o de ye ne sago ye. i y'o fɔ maintenant mais k'a fɔ ko farafarali kun ye kaso de o tɛ tiɲɛ ye Maliyɛnw ma deli ka bɛn an ma deli ka bɛn n'an delila ka bɛn a fɔ an ye an delila ka bɛn question ninnu na question dɔ fɔ an ye question kelen ko an delila ka bɛn o la ne ko hali Mali armée min kan k'an fara ɲɔgɔn kan o bɛ volontaire équipe nationale min kan k'an fara ɲɔgɔn kan mo Maliyɛnw bɛ fara o la yan an ka tiɲɛ de fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ka kuma an Maliyɛnw ni Afganistan kaw tɛ ka kuma ni an Maliyɛn dama ka kuma ye an ka tiɲɛ fɔ an delila ka bɛn mun na yan o tɛ fanga dɔ ye an k'o lajɛ an yɛrɛ jogo an k'o lajɛ an yɛrɛ jogo la yan i bɛ ka tile an ma bɛn Musa tile an ma bɛn ATT tile an ma deli ka bɛn question na yan min fama ka ca ni bɛɛ ye o ye alisilamɛya diinɛ ye an bɛnnen don a la ne ɲininka jamu dɛ ayi i b'a dɔn an ma bɛn hali o la kuma tɛ politique la siran ma an ma deli ka bɛn o tɛ fanga foyi nɔ ye ka tiɲɛ f'i ye an ka bɛn Maliyɛn n'i y'a ju lajɛ dɛ jamana ko tɛ poche ko don n'an sera gouvernement d'union nationale tɛ dilanni kɛ sa o ye minɛ politique mɔgɔ bɛ nin de kuma don pour que e tɛ don a la ne tɛ don a la ko union nationale e tɛna don ne tɛna don pour que u ka poche sɔrɔ ka balo union nationale ma deli ka Mali jɔ ni union nationale ko don mɔgɔ tɛ se k'o ɲɔgɔnna consensus kɛ ka Amadu Tumani bɔ u y'a labɛn yan fo ka coup d'état k'a la e ko cogo di ni an ka fara ɲɔgɔn kan ka dilan ATT bɛɛ de gouvernement na yan mais o bɛɛ la des éternels insatisfaits u y'a labɛn fo ka coup d'état kɛ ka tila ka nimisa o coup d'état kɔfɛ ka ATT la nkalon b'a la tiɲɛ de don non ni tiɲɛ nana an ka fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Mali k'a ka bɛnbaliya tɛ président foyi nɔ ye mun de don an yɛrɛ dama sɔn de man ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ yan an ɲɔgɔn fɛbaliya in bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kɔniya in bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ juguya in bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ karisa fɛ o b'an ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i ma poste sɔrɔ mago tɛ jamana ka hɛrɛ sɔrɔli la a tɛ tɛ poste la a ma ɲi o fana bɛ yan o ti yan wa o bɛ yan i bɛ ka kɛlɛbaga lajɛ kɛ a caman tun bɛ gouvernement de kɔnɔ kɛmɛ o kɛmɛ denmisɛnnin ɲɛmɔgɔ min de bɛ ka nɔfɛ a ka dɔgɔ dɛ u bɛ a si ma kɛlɛ kɛ ka to gouvernement na f'a bɔlen poste la an k'o tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o de fana y'an caman ka kɛlɛ hali transition kɛlɛbaga caman tun bɛ poste la u bɔlen u ye kɛlɛ daminɛ o ye n ka bɛn ma an k'a caman dɔw bɛ yen depuis transition nana olu ko ayi o mɔgɔ bɛ ça il faut le reconnaître mais dɔw bɛ yen olu bɛ yen depuis transition nana ils ont dit non o mɔgɔw bɛ yen i y'a faamu wa nka dɔw fana ko olu tun ma poste la de u tɛ bɔ poste la ministériya jɔyɔrɔ la u ye kɛlɛw de hali caman filɛ kɔfɛ n k'olu ko a daminɛ olu tun ko muyazini bon comme asini nana ko gato tɛ yan ka tila Mali de bɛ yan ka jɔ gato tɛ n bolo dɛ bon olu bolo u bɛna poste min sɔrɔ o ma sɔrɔ u y'a kɛ kɛlɛ ye mais olu tun tora i bɛ ka bin asini na dɔrɔn an y'an ka gato tila a tila ko gato tɛ yan Mali de bɛ yan. ne yɛrɛ bolo sisan nɔ siratigɛ u ye mun fɔ effort ba de kɛra siratigɛ mobili tɛ ka jigin mais ni e yɛrɛ ɲininka sisan nɔ gɛlɛya kɔni bɛ o ye tiɲɛ de ye an k'o na ɲɔgɔn na k'an ka ko in dilan yan économie bɛ relancer cogo min na k'an ka ko in dilan yan k'a ma ɲɛ
Jangan. Baik kena bela ki ina. Essence a kɛra gɛlɛya ye Mali la transport mɔgɔw wulila ko ka dɔ fara wari kan nka bi essence sɔrɔli o ka nɔgɔn ni i tɛgɛ fa bɔgɔmugu la essence sɔrɔli nɔgɔyara ka tɛmɛ k'i bolo fa bɔgɔmugu la e tulo bɛ hali transport mɔgɔw mankan na k'an bɛna réunion kɛ priko bɛ cogo min na olu ma deli k'o kɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ yan o ma deli ka kɛ n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ wa i ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ kan ayi n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ wa a kuma gannen don ko essence b'a la ka sɔrɔ gasoil b'a la ka sɔrɔ transport ko bɛ cogo di o ma deli ka kɛ o sɛbɛ a bɛ sɔrɔ est-ce que o ye Mali kɔrɔlen ye ni fɛn minnu yɛlɛla yan nɔ c'est rare i ka taa k'o sɔngɔ jiginna bon est-ce que e bɛ sɛni ka ko bɛ mun na i da la ko ministre dɔ fanga bɛ sini ko ka transport mɔgɔw kan diyagoya kɛ ko ka dɔ bɔ ka prix la ne bɛ tɛmɛ fɔ ko dɔ bɛ Mali la ministre tɛ se k'o dilan sa mais l'état est fort o ye n'a kɛra ni busan de mais ka essayer ka n'a gɛlɛyara état bɛ busan de ta état est fort dɔ wɛrɛ tɛ koyi état est fort n'a tigɛra k'a tɛ tugu a b'a tugu diyagoya i kuncɛ cɛmancɛ la mais n'o y'a bilenman cɔrɔcɔrɔ de ne mago tɛ a bilenman cɔrɔcɔrɔ la o ne mago bɛ a ka dilan ka sɔrɔ a ma cɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o de ka ɲi donc ministre ka dilan ka sɔrɔ a ma cɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ fanga t'i la transport mɔgɔ ɲini ne bɛ fɔ quoi Malika mɔgɔ dɔ sera anw yɛrɛ de ka fɛn faamu a faamu ma ko faso nafa ni fasodenw hinɛ k'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ kuranko tun ye gɛlɛya ye dɔnni caman bɔr'o la dɛ bɔra la bi la bon a bɛ na to ta ou bien a bɛ tila ka ɲɛ ka taa fɛ ale kɔni sago ye a ka ɲɛ de fo an k'a fɔ ko kuran yɛrɛ ka ca o kɔni kuranko f'an ka dɔ feere o kɛra gɛlɛyaba de ye transition kɔnɔ mais a bɛ ka essayer ka nɔgɔya nati a la ne sago ma sɔrɔ dɛ ne sago ye an ka kuran feere tellement an y'a sɔrɔ o de ne sago ye 24 heures ka sɔrɔ ba faro donna minɛnw na dɛ kaba kulukulu la dɛ ji gɛlɛyara tile de o bɛɛ ka bɔ a la a ka sɔrɔ an sago la wagati bɛɛ kuma bɛɛ san nana kuma tɛ o la tilema de bɔra kuma tɛ o la fo an ka taa dɔ feere o de ka di ye o ma sɔrɔ mais an ye gɛlɛyaba min fana kuma dɔn dɔ bɔra o la bi ka an filɛ kuma la wagati min na énergie hali heure 6 minnu tun bɛ kɛ coupure na o bɛ ka essayer ka jigin ka na 4 5 la n'i ye jateminɛ kɛ dɔɔni n'a tigɛra a tɛmɛ a bɛ na voilà 4 5 a bɛ ka jigin ka na o la donc o kɔrɔ énergie bɛ ka san yɛlɛ o de ka di an ye an b'a baarakɛlaw fo anw de ko ko a ma ɲi k'a kalaya u nɔfɛ n'a bɛ ka ɲɛ a ma k'an sago ye dɛ nka tiɲɛ na directeur i n'i ka mɔgɔw agent aw minnu bɛ terrain kan technicien tournevis b'aw minnu bolo an bɛ ka nimisi wasa sɔrɔ dɔɔni nka ale de y'a ta ni baara ye donc o kɛra majɛ gɛlɛyaba ye mais malidenw y'u cɛsiri tailleur min ka baara tiɲɛna o la min taara gɛlɛya kɔnɔ o la soudeur min taara gɛlɛya kɔnɔ o la olu ye Malika de ye hinɛ kan ka kɛ olu la hinɛ kan ka k'olu la cogo di ni taji sɔngɔ nɔgɔyara olu kan ka transport mun ta ka to ka mercenaire minɛnw san mercerie olu ka tailleur ka minɛn tɛ san yen mercerie ka to o minɛnw san soudeur kan ka to ka minɛn minnu san tɔngori la o sira kan ka nɔgɔya u ma olu ka minɛnw dontɔ o sira kan ka nɔgɔya u ma ni transport fana prix dunni est-ce que a sera fo an ka wuli transport mɔgɔw nɔfɛ ko a y'o lajɛ Sotrama la a y'o lajɛ taxi la taxitigiw fana olu bɛ gɛlɛya la ko fɛn kura dɔ wuli de ko i ci cɛ an ka kow ma dilan fɔlɔ an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na ala ka a ɲɛ ka di an ma i ye kuma min fɔ dɔw ko gato tila kɔni ko i ye kuma min fɔ ko gato tɛ ka tila aw tɛ yen nivakini ko gato k'a kɛra nivakini dɔw da a gato kɔni a ti kɔni yira bɛɛ la gato tila tɛ yen wa ko min ka gɛlɛn bɔlɔlɔ kan i ko Asimi ko a ko a ye kuma dɔ fɔ de jarabi ale kɔni bɛ min garanti i tɔgɔ de kana y'a la k'i y'a ta ale tɛ denya cɛ dɛ n'i tɔgɔ kɔni y'a la a kiri kɔni bɛɛ yɛlɛlen don ale ka t'a la o kiri min kɔrɔ ko k'ale ma mun faamu ko guloki bilenman b'i la bi k'a ka a nin kuma bila cɛkɔrɔba kana nin mɛn ko nin kelen k'a ma nin faamu vraiment en tant que sadi a ye n ka fini caman de dɔn ayi le rouge de sang a jɛman ninnu nɔgɔlen de don bɔlɔlɔ kan dɔw fana b'a kuma la ko jumɛn ko guloki bilenman b'i la kɔrɔ bila kuma min fɔ kuma blanc jour blanc gagne et le Mali avance bi ta kɛra fili de mɔgɔ t'a dɔn nin ye transfert kɛ ayi a bala transfert parce que intransférable aw sifin ninnu non ɲɛ kana ye piya non Musa Bugu bɛ se k'o kɛ Musa ka kumali non c'est ça mais an bɔra ka taa min i yɛrɛ ɲumanna Bedozo BA ale ye bataki ci ko t-shirt Louis Vuitton coûte une fortune voilà vérificateur Jurubɛ kana mun na yan n tɛ faso ka baara la jurubɛ tɛna foyi vérifier bɔnni mali yɛrɛ faso ka dɛrɛmɛ ti yan jurubɛ tɛna foyi vérifier voilà nin ye mɔntɔgɔla ye kɛn yɛrɛ ye don nin ye mɔntɔgɔla ye an tɛ gouvernement ka baara la yan an tɛ gouvernement baara la donc an bɛ dugawu kɛ donc Abdoulaye Jakite voilà kɔrɔbulɔ de y'i ɲininka k'i ka nin guloki ko kɔrɔ de qualité ni kɔrɔ de puissant donc k'a faamunen tɛ ka foli di a ma donc an b'a fo
dan tɛ foli min na. Il fait partie des rares fonctionnaires. An bɛ min fɔ. An b'a fɔ. Kati kɔnɔna la. An bɛ foli k'o di a ma. Ni ye fonctionnaire jajalalen journaliste la a ka baara de ka ɲi. A ka baara ka ɲi. So min bɛ sunɔgɔ bureau kɔnɔ. o b'a fɔ ko n'an y'a ye k'an b'a fɔ. awɔ. min bɛ so bɔ bureau kɔnɔ. ka lido gosi bureau kɔnɔ. fonctionnaire 10 heures a bɛ se bureau la. o tɛ sɔn n'an ka kɛ teri ye. O fana y'a kuma sugu jumɛn. baara dɔw la dɔw bɛ taa baara la 10 heures. sobon de bɛ yen pari de bɛ yen i ye pari sara wa i ma pari sara wa. o baara sugu n'an donna ayi n bɛ taa ɲɛnabɔ dun. n bɛ taa lakale. Mɔgɔ taara ko ten ko n'i ye min manaforoko b'a la jago ye manaforoko b'i ta in na dɛ. I tɛ manaforoko bɔra n'a ye ka ɲɛ. ko ni boisson min ma se manaforoko. Manaforoko bɛ n ka cɛ ta in na dɛ. Manaforoko bɔ a la. a kɛkɛ na mana boisson ni manaforoko ni k'a datugu. ko jumɛn don. ma taara n t'a dɔn dɛ n t'a dɔn ma taa de ko ten. a ko jumɛn de don. ayi dɛ e de y'a fɔ dɛ. ayi n ko karamɔgɔ i tɛ se ka kuma dɛ ni k'i t'a la bɔ. ma n y'a fɔ mais n m'a fɔ plateau la yan. o kuma bɛɛ ma ye ne tɛ kuma la. kuma ka gɛlɛn anw ma. i b'a fɔ de dɛ. kuma ka gɛlɛn anw ma an ka taa. kuma ka gɛlɛn ma ka tɛmɛ nin kan. donc an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. n'an bɔra yen. hali ni se tɛ yan ka ji d'an ma. sinon n'an kun ye ji nin kan.